Jirikuru meo mejila asega ke bumai anga foli anita ni ube actuel media la jeba jama kulu bela tire amala donia ka fonni anka dogun kibaro wati selim bakuru bofle Mali festi rege tabo mugana hukumu konnana la ko wali kalando kera mogo ta ani duru kuna fondi ka jogola ni telefoni wala saka ben jefo ani kambe sabati sigidala mogo ni nyonche Place cinquantenaire ye festival culturel Ogubanya bisimila kokura ni nyina tabe na ke atakotana ni nunu ne bakuru bawe hamina munu konna kuma wala awye anka dogun kibaro konnana Aw bisimila kokura anga dogun kibaro keneka inafo anya fo e bakuruba kono chogomi mogota ani duru o minchela che kafara musoka yela kokoli kalanke kuna fundi ka chogola ni telefoni ni alabena Mali festi rege tabu mugana fe ni la kokoli kenen damnena jambe kalo kle muga ani wolonfla katabla akle bisaba ni kelena kuna fundi lo jabalala ni kenen kunka ameseka mundo anga nyemada maimuna dauka soroluna À l'occasion de sa 20e édition, Mali Festi Reggae a organisé du 27 au 31 janvier 2025 à la Maison de la Presse une formation en journalisme mobile Mojo. 15 jeunes hommes et femmes ont bénéficié de cette formation qui avait pour but de promouvoir la paix, l'unité, la cohésion sociale et la sensibilisation aux stupéfiants. Cette formation en journalisme mobile n'est pas qu'un atelier technique. C'est une opportunité de mettre le pouvoir des mots et des images au service de la paix, de l'unité et de la sensibilisation. Avec vos smartphones, vous aurez entre vos mains des outils capables de toucher les cœurs, d'influencer les mentalités et de rassembler les communautés. One Love, c'est aussi un engagement pour nos jeunes au Mali. La jeunesse est la force vive de notre pays. Cependant, elle est confrontée à des réalités difficiles. Les tensions communautaires, les conséquences du trafic des stupéfiants et parfois même l'exclusion sociale. Cette formation vous donne les moyens de devenir des messagers de l'espoir, de dénoncer ces fléaux et de promouvoir des solutions à travers vos reportages, vos vidéos et vos différentes publications. Cette formation initiée par Mali Festi Reggae a été une initiative très saluée par les différents participants. Pendant les 5 jours de formation, vraiment, on n'a pas appris pas mal de choses, à savoir sur les 5 prises de base, qui est les différents plans. Quand un reporter du journalisme Mojo va sur le terrain, il doit recueillir beaucoup d'informations. Et après le reportage, il doit aussi regarder s'il a bien fait ou pas, pour ne pas venir à la maison faire pendant la production, la post-production, pour ne pas faire le mal, quoi. Et cette initiative de Mali Festi Reggae, c'est une bonne initiative pour la jeunesse malienne. Vraiment, ça crée de l'emploi, et vraiment, et le thème de cette année aussi est très bien. Ils sont en train de lutter contre les stupéfiants. Bon, quand on a le travail, tu n'auras pas le temps d'aller te coucher ou faire quoi que ce soit, quoi. Le mobile Mojo a été 100% pratique, d'où les avantages que les participants ont tirés d'elle. Bon, les avantages de cette formation sont énormes parce que tout d'abord, nous commençons à remercier les initiateurs. Ça a été une grande opportunité pour nous, les journalistes. Il y a pas mal de journalistes qui ne maîtrisent pas les thèmes de ces 5 jours de formation qui étaient le journalisme mobile Mojo, qui est un reportage sur le smartphone, qui est un journal. Ça veut dire qu'un journaliste n'attend pas à ce qu'il ait une caméra ou bien une caméraman à te suivre, faire tes reportages. Si tu as ton smartphone, donc tu as l'audace de filmer les gens avec leurs interviews. Tout peut se faire par les smartphones. En même temps, j'ai appris aussi avec cette formation qu'un journaliste, une fois sur le terrain, il faut toujours te focaliser sur les sujets. Une fois en première image, il faut que les gens sachent que ce que tu es parti faire sur le terrain. Parce qu'une fois que tu rates le sujet, qui est le premier lieu, donc tu rates tout. Donc avec ça aussi, j'ai appris aussi que le 5W est beaucoup important dans la vie, dans le reportage d'un journaliste. Parce que si tu pars sur le terrain et que tu n'as pas révélé les 5W, qui a fait quoi, quand, où, comment et pourquoi, ça veut dire que tu n'as rien fait. Alors qu'aujourd'hui, une fois que beaucoup de journalistes ne se tiennent pas compte de ces actes-là.
La 20e édition du Mali Festi Reggae est prévue du 13 au 15 février 2025 sur les berges du Palais de la Culture Amadou Hampâté-Bâ. Cette formation en journalisme mobile fait partie des premières activités de cet événement. Nin tun ye Maïmouna Dawuka sɔrɔlenw ye Mali Festi Reggae tago muganan kan. An bɛ wagati min na ko sisan nakɔ kɔnɔfɛnw bɔlen don kosɛbɛ Bamakɔ kɔnɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la karoti o n'a ɲɔgɔnna caman. Ni nakɔ kɔnɔfɛn tanunen don mɔgɔ caman fɛ ka da nafa caman kan. Nafa ni sababu jumɛn bɛ sɔrɔ karoti feere la? O bɛ Zɛnɛbu Geyi ka ɲinini kɔnɔ. Bamako wonida ye suguba ye min na nakɔfɛnw caman bɛ sɔrɔ yen. A yɔrɔ la nakɔfɛnw bɛ sɔrɔ sɔngɔ damatɛmɛja la. Ni waati in na karoti ye nakɔfɛn dɔ ye min bɛ sɔrɔ kosɛbɛ wonida ani sugu wɛrɛw la. Ni nakɔfɛn in ka di mɔgɔ caman ye kosɛbɛ kun suguya caman kosɔn. Karoti feerebaw ye ɲɛfɔli kɛ an ye karoti sɔrɔ cogo a n'a mara cogo kan. Ni ye karoti wagati de an b'a sa kuma dɔ la an b'a bɔ jago kuma dɔ la an b'a bɔ nakɔba kɔnɔ kuma dɔ la an b'a bɔ sotiba kuma dɔ la an b'a bɔ kati. Karoti bɛ kɛ fɛn caman na dɛ, a bɛ kɛ na la a bɛ kɛ supu ye a bɛ kɛ fɛn caman na quoi. Ne b'a siri 40 20 nafa ɲɛnama kɔni t'a la. Fɔlɔ nafa tun bɛ sɔrɔ a la mais an filɛ yɔrɔ min na sisan gɛlɛya bɛ nafa t'a la. Pase ka ca a sɔngɔ cayara parce que a sɛnɛ yɔrɔ dɔgɔyara quoi. Ne bɛ se ka karoti ta ne bɛ se ka 4000 don karoti la ne bɛ min sɔrɔ a tɛ 800 bɔ. A marali ka gɛlɛn a baara ka gɛlɛn. Depuis ni fajiri bɛ bɔ nin baara in kama i b'a kelen kelen nettoyage de k'a ko k'a ban. A tiɲɛni o bɛ se ka dépend maracogo de la. A bɛ se ka une semaine kɛ. I b'a kɛ mana sachet kɔnɔ k'a datugu a bɛ une semaine kɛ foyi tɛ k'a la. A tɛ sa a tɛ tiɲɛ. Mais ni fiɲɛ y'a fili dɔrɔn a bɛ fɔsɔ. Parce que jikuru de don wa ji de b'a labalo wa. Aminata Kulibali n'o ye karoti feerela ye wonida la ale bɛ karoti ninnu cogoya dafaralenw ɲɛfɔ an ye ani minnu ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ. Alhamdulillah sa sugu kɔni ka di an se ka foyi fɔ a la. Bon ni karoti nin bɛ bɔ Maroc de an bɛ Bamakɔ fɛnɛ feere kalama. Bon nin ye mun ye nin ye Bamakɔ ye ni ale bɔ Maroc nin ye Sikaso ye. A bɔra ka ca ala an tɛ se ka bɛɛ yɛrɛ fɔ ye. Maroc de ka di mɔgɔ ye kosɛbɛ nin de ka di awɔ nin de ka di mɔgɔ ye kosɛbɛ parce que ale ka timi ɲan tɛ ɲi da kelen t'a la bon an bɛ wagati min na sa ale kilo bɛ 144 de la nin ye 750 tɛ nin ye 740 tɛ boloɲɛ 7 ye 100 minnu bɛ taa feere sugu misɛnninw la fanba olu de awɔ an worotala ninnu. A nafa kosɔn mɔgɔ dɔw tɛ sika ka karoti dun. Bakari Tarawele ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye kun min ye karoti diya a ye. Karoti a ka ɲi kosɛbɛ. Sɛni waati bɛ ne b'a san n b'a dun depuis ne y'a dunni daminɛ n y'a santi ɲɛ bɛ fanga sɔrɔ ka taa wa n'i b'a kan kɔnɔ ti ja banamisɛnninw caman bɛ yen n'i bɛ karoti kan a b'i kisi o bana caman ma cɛ ne b'a san an kɔni ta ye fantansanni de 40 50 o fana bɛ dɔ a di yan ne b'a dun ne bɛ taa n'a ye so ne b'a san minnu t'a nafa dɔn uga la wa karoti du te fo mana ke mo ɲɛ na ni kɛra karoti du na ye ni ye tile fila k'a kan i bɛna faamu ka dɔn ka fɔ fɛn min b'a la. Baara bɛ n'a nafaw n'a gɛlɛyaw don nka Araba Jakite n'o ye karoti feerela ye wonida la a bɛ nafa ani gɛlɛya minnu sɔrɔ a ka feere la a bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye. A ye nafa caman sɔrɔ an ba y'an balo a la an yɛrɛ jago caman ɲɛdɔn a la a y'a daminɛ nin la ne yɛrɛ bɛ feere caman k'a kama Safili sugu la n bɛ fɛn caman feere. Salati ninnu ni kɔngɔ ninnu ni pɔvɔrɔ ninnu ni a ka ca quoi pomme de terre ni logo woso bon tuma la gɛlɛya b'a ni ɲɔgɔn cɛ ni minɛn gɛlɛyara ni wari t'i bolo i t'a sɔrɔ bon tuma la fɛnɛ commerçant dɔ bɛna t'an bolo olu bɛ taa olu tɛ wari sara quoi o de gɛlɛya bɛ k'an bolo parce que an fɛnɛ bɛ taa ta de sugu kura la ka na n'a ye yan ka n'a feere o dɔ fɛnɛ bɛna an woro t'an bolo taa n'a feere sugu yɔrɔ la o gɛlɛya b'an na la dɔɔnin. Mana n'a tiɲɛna ni an ye kilo 30 perdu u bɛ kilo 10 u bɛ kunbila kilo 15 d'a ma mais o kilo 30 bɛɛ d'a ma quoi sabu k'olu ka laɲini tɛ tiɲɛni ye o kilo 30 bɛɛ d'a ma kuma dɔw la b'a arranger mais kuma dɔw la n'a ma ca o bolo t'a arranger mais n'a ca o bolo b'a arranger komi cimafɛn don quoi bɛnsɛman don mais kuma la an yɛrɛ bɛ se ka kalo 4 kalo 5 ta an b'a ta foyi a tɛ tiɲɛ a tɛ foyi mais kuma la funteni mana bɔ yan ka tɔɔrɔ yɛrɛ wagati a bɛ tiɲɛ o la kojugu. Mais tu faut la segin ma karoti la wagati kɛrɛnkɛrɛnnen b'a la 31 novembre décembre an bɛ marché sɔrɔ a la yɛrɛ yɛrɛ de awɔ kɔni wagati ka d'an na mais k'a daminɛ février mars ninnu na tɔɔrɔ b'an kan dɛ a bɛ tiɲɛ kojugu
Kuma kuncɛ kuma la an bɛ se k'a fɔ karɔti nafa ka bon kosɛbɛ n'a ye cogo ye ka sababu kɛ a fɛnsɛ cogo ye wonida sugu kɔnɔnaw la. Karɔti feerelaw bɛ wulikajɔ sugu bɛ kɛ walasa k'a ɲini ka di a sanbagaw ma don o don. Karɔti kelen bɛ ka mɔgɔ caman dusukun minɛ ka sababu kɛ a dundala ye an ka laadala dumuniw la walima dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw la. Seko ni dɔnko ɲɛnajɛba min bɛ kɛ Dɔgɔnɔ fɛ ni a bɛ wele nanzarakan na Festival culturel Ogbagna daminɛna janvier kalo tile 27 k'a kun cɛ février kalo tile 2 san 2025 place cinquantenaire la Bamako. Ɲinan ta tako 10nan tun bɛ hokumu min kɔnɔna na o ye kumaɲɔgɔnya bilali sen kan laadalako kɔrɔ ani sisan ko ni o dɔ bɛ tali kɛ kɛnɛya ko seko ni dɔnko sigida yɔrɔ ko k'a kun cɛ kokɔrɔ marali sen kan donni na yiriwali la. An bɛ ala dɔnniya k'a fɔ ɲinan ta la ɲɛnamayana ka da ni kalanbulon bilali ye sen kan dɔnkilida ani ka fara fɛn caman kan. Walawalali caman bɛ sɔrɔ Abdulayi Mayiga ka nin ɲinili kɔnɔ. Festival Ogbagna n'ale ye festival belebeleba ye min bɛ kɛ Mali kɔnɔna na san o san a tago 10nan kɛra place de cinquantenaire la janvier kalo tile 27 ka taa bila février kalo tile 2 la san 2025. Ɲina festival in bolila babu mun kan o de ye kumaɲɔgɔnya kɛnɛya seko ni dɔnko o n'a ɲɔgɔnna minnu bɛ kɛ sababu ye taaɲɛ sabatili la. Babu in nafa ka bon kosɛbɛ k'a sababu kɛ mun ye ni yɛrɛ gansan sigili sen kan o y'o babu ye o bɛɛ kelenya an ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka ko kɛ ɲɔgɔn fɛ ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn ka finiw don ka ɲɔgɔn ka tabiyaw fɔ ɲɔgɔn ye o y'a babu belebeleba ye o ye o kɔrɔ o cɛmancɛ kolo ye bɛn de ye u y'a sigi ɲɔgɔn kan san kelen tɛ fo kana se san 10 na ne kɔni espoir bɛ ne la et puis n b'a dɔn espoir bɛ malien bɛɛ la parce que an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɔ mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn digidigi da la yan ka ɲɔgɔn digidigi da la a kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ bɛn min bɛ fɔ yan kelenya min bɛ fɔ yan kelenya a n'a dumuni n'a finidonw n'a kɔrɔfɔ min bɛ kɛ yan o kosɔn espoir ba de bɛ ne la a ko la. Maa ba caman de nana nin festival in kɛnɛ kan walasa k'u ka seko n'u ka dɔnkow yira. Nin donya in yɛrɛ la kunnafoni kɛnɛ dɔ sigira wa a bolila babu mun kan o de ye furu bi ani don tɛmɛnenw la. An bɛ ka conférence min kɛ nin ye initiative ɲɛnamanba de ye mun na parce que an b'a yira diɲɛ bɛɛ la ko an ka dɔnkow ni an ka seko an bɛ ka minnu fili ka walita minnu ta wali ninnu olu bɛ an ta ninnu fɛ mais an bɛ an ta de to yen ka taa ka boli ka tugu walita de nɔfɛ. Ogbagna ka objectif ye ka an ka segin an ka kɔrɔlenw ma an ka segin an ka ko kɛtaw min tun bɛ an ka fɛngɛw la pour que an ka se ka kɛ an yɛrɛ ye. Ka kɛ ni festival Ogbagna nafa ye seko ni dɔnko sabatili la Mali kɔnɔ maaw bɔra dugujaw na walasa ka n'u sen don a la. Bon, vraiment, je suis très content de eux. Ne nisɔndiyalenba de don ni festival Ogbagna in kɛli dɔgɔnɔw ye an balimaw ni an sigiɲɔgɔnw ye u bɛ festival in labɛn ka ɲɛ wa an bɛ fɛn suguya caman de ye ka fara u kan. Le festival très bien et puis tu vois beaucoup de choses qui est différent comme avant. Fɛn bɛɛ koloma ye art de ye i bɔ kolo o ye art yɛrɛ ye i bɔ kolo i bɔra minnu na i ye siya min ye i ka siya kɔnɔna na dumuni minnu bɛ kɛ fini minnu bɛ don i ka tabiya nin bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko ɲinansan dédiera art la et culture la a kɛra hɛrɛba ye anw bolo an b'a dɔn an jatira a bɛ kɛ fɛnba fɛnɛ ye nin na ka d'a kan jamana ɲɛmɔgɔ y'o dédié ninnu fɛnɛ b'u ta in na kɔrɔlen ka sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔ m'a dédié donc a bɛ belebeleba fara a kan. Walasa ɲinɛ festival ka se ka kɛ ka ɲɛ su dɔ kɛrɛnkɛrɛnna siɲɛ ta kama n'a bɛ fɔ ma ko lutte traditionnelle dogon wa a donya in na maa 100 de ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan siɲɛ 10 yɛrɛ kɛkun de ye walasa ka bɛn ni keleya sabati. Siɲɛ 10 ye dɔgɔnɔ ka laada kɔrɔ ye ni min sera ka min labɛn o de gagnera ni mɔgɔ 100 an bɛ balanba 9 de choisir bɛn n'i ka catégorie bɛn n'i ka catégorie don a bɛ se ka kɛ dɔw bɛ taa mɔgɔ kumaba la o ni misɛnmani bɛ bɛn ɲɔgɔn na nin sanu ka kan anw b'a peser bɛn n'i ka fɔ bɛn n'i ka senta wagati de don. Festival Ogbagna ale min filɛ n'a san 10 na ɲina a bɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini sinsin
olu munnu y'a yira ko san 2025 ko o ye sekondo ko san ye. Nin festival kile 7 in kɔnɔna na maa ba yirigaw de nana Mali seko n'a ka dɔnkow lajɛ. Nin tun ye Ablaye Mayiga ka sɔrɔlen ye festival culturel Ogbagna kan. I n'a fɔ a tɔgɔ b'a jira cogo min na, assurance ka baara ye ka baarakɛlaw jigi tugu k'u ni lakana ani ka fara u bolofɛnw kan. Wa a tilalen don tilayɔrɔ caman ye. Tilayɔrɔ cɛla groupe Sunu Assurance Mali cɛsirilen don kosɛbɛ wa a bɛ sɔrɔ farafinna jamana 27 de kɔnɔ. Walasa ka caman dɔn o ko la, Umar Baber Diko ye Sunu Assurance ɲɛmaa ye. A bɛ ɲɛfɔli caman kɛ anw ye Nana Kadija Kone ka kuma bara la. Vous le savez déjà, le groupe Sunu Assurance, c'est un groupe panafricain qui est représenté dans 27 pays, dont le fondateur et le créateur fut M. Pathé Dione, paix à son âme. Alhamdulillah, donc nous sommes dans l'assurance IARD au Mali. Mais par ailleurs, le groupe est leader en assurance vie en Afrique subsaharienne et deuxième en Afrique sur le plan assurance IARD. Donc, comme je l'ai dit, donc, avec une satisfaction économique, on souhaite vraiment remonter, toujours porter haut le drapeau afin de répondre aux aspirations du groupe et d'être toujours proche du client, être le meilleur allié du client sur le marché des assurances. Et comme je l'ai dit, l'agence Caril principalement que je représente, dont je suis le premier responsable, notre objectif c'est tout le temps aussi d'avoir de corser, de développer notre activité dans ce domaine et de répondre aux besoins des clients à travers nos engagements. Nos principes entre autres sont nombreux. Comme vous le savez, l'assurance, il y a plus de 27 branches dans le secteur seulement IARD. Mais principalement quand même les secteurs les plus connus sont l'automobile, l'habitation, l'IAC, l'individuel accident corporel, le multirisque professionnel, la chef d'entreprise et aussi l'assurance voyage, ça c'est les plus connus, l'assurance marchandise, ça c'est les secteurs les plus connus, les plus courants, mais il y en a d'autres encore. Bien sûr, l'assurance scolaire. En dehors de cela aussi, il y a les autres aspects tels que l'assurance au marché au bien, la garantie au bien, principalement l'automobile qui est le produit phare de nos compagnies. Ça, les garanties partent à partir d'une semaine, 3 mois, 6 mois, 1 an, ça dépend des types de garanties pour tout véhicule, transport et puis voiture particulière. Donc, quel que soit alpha, les besoins, on est là pour les clients. Tous les jours, je dis bien, du 1er au 31, il y a un service de 8h à 0h, excepté le dimanche où nous ouvrons de 16h à 0h. Donc, c'est pour vous montrer qu'il y a une disponibilité. Ce n'est plus une affaire d'argent, c'est une affaire d'éthique, c'est une affaire de confiance, c'est une affaire d'engagement. C'est une affaire de disponibilité. C'est comme les médecins, il est tout le temps au service. Un bon médecin est tout le temps au service. Un bon assureur aussi doit être tout le temps au service et aux besoins des clients. C'est pour cela que chez nous, on a créé cette spécificité, cette exclusivité, cette disponibilité, cet engagement, cet accompagnement. Bon, en réalité, ça c'est chez nous, à notre niveau, comme on le dit dans les procédures, il y a toujours ce qu'on dit, le bénéfice de l'ayant droit, celui qui a contracté. Lorsqu'il n'est pas là, naturellement, ces ayants droit ont absolument le droit de pouvoir bénéficier de ce qui revient aux défunts. Dans le cas où c'est une cotisation individuelle, bon, ça, il y a d'autres formes d'assurance, mais je parle de là, dans le domaine de l'automobile quand même. C'est des contrats bien déterminés, à durée bien déterminée, de 2 mois, de 3 mois, 1 mois, ça dépend de la période auquel le client a souscrit. Donc en fonction de ça, peut-être que lorsqu'il y a un excédent, je ne sais pas trop s'il faut dire comme ça, là c'est au service technique concerné qui applique, qui savent les règles qui s'appliquent. Mais ce n'est pas nous à notre niveau. Nous, en tant que des intermédiaires, ce que nous faisons seulement, c'est de commercialiser les produits et de faire de l'acheminer au niveau des directions. Là, il y a un département qui s'occupe, ce n'est pas à notre niveau. C'est ce qu'on demande aux clients. En cas de souci, de nous informer pour qu'on puisse prendre nos disponibilités, de venir chez nous, ou de nous avoir un SMS, mais les photos s'il y a un sinistre, pour qu'on puisse prendre nos responsabilités et de collaborer avec nous pleinement et de nous donner toutes les bonnes informations. Le reste, nous et le département technique et les services, particulièrement les services d'indemnisation, on va faire le travail.
parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'élite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence.